Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw anw minnu bɛ an filɛ sanga ni a wagati an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ Mali kunnafoni show an b'a fɔ ko aw ni ɲantuma bi ye araba don novembre kalo tile 16 san 2022 an b'a fɔ ko aw bisimila aw bɛ sigilen ka bamanankan kunnafoni min makɔnɔ wagati sera. Bi kunnafoni daminɛ la sa ma daminɛ an ka Mali kunnafoni na. Duniya kiritigɛlaw ka tɔnba marabolokulu ka san lajɛ min bɛna kɛ san 2023 février kalo tile 4 fo ka taa se a tile 11 ma Bamakɔ kɔnɔ. Lajɛ in kama u y'a boloda ka na Mali faaba la. Maa min bɛna kɛ nin kɛnɛ in kan san o bɛ t'i jɔ maa kiritigɛla 800 bonyanko la. Laseli in kɛra tarata don novembre kalo tile 8 san 2022 kiritigɛlaw ka tɔnba yɛrɛma hɔrɔnya ɲɛmaaba fɛ n'o de ye Burulayi Konate ye. Marifatigiw ka mɔgɔ faga n'u ka binganiw kɔlɔlɔw ye maa caman sɛbɛkɔrɔ wuli ka bɔ u sigidaw la. O yɔrɔ kofɔlen ne ye Gawo, Menanka ani Asango ye. An y'a ye k'a fɔ ko lakanabaliya sɛbɛkɔrɔ bonyanen bɛ ka taa fɛ nin yɔrɔ in na. Jatigɛ walekɛba maa 134 fo ka taa se sena bolimafɛn 60 ma ani marifa 99 olu de minɛna. Siga kɛra maa minnu masa olu de maa 122 olu de kɛra lakanabaw ka bingani nɔ ye min kɛ octobre kalo kɔnɔ san 2022. Nin jate kofɔlen fɔra sɔrɔdasi kulu ka kunnafoni ko ni forobaciyɛn ko ɲɛmɔgɔya senfɛ a ka kalo kunnafoni diw la u ka lajɛ min senfɛ n'o kɛra tɛnɛdon novembre kalo tile 7 u ka cakɛda la. Hakili jiginna sa an bɛ taa Bɛnɛdugu dugu kɔnɔ. Bɛnɛdugu dugu min bɛ Tominiya Sɛrɛkili kɔnɔ ko bingani wale maaw donn'u kan ko kuran tɛnɛdon novembre kalo tile 14 san 2022 nɛgɛ kanɲɛ 16 bonyanko la. U y'a yira k'a fɔ ko mama bɔnɛ u ni na nka u y'u ka dusuma kasa yira. Barisa tasuma donna u ka sow ni sɛnɛkɛfɛnw caman na. An bɛ taa Kɔlɔnjɛba Sɛrɛkili sigibaw y'a yira k'a fɔ ko gɛlɛyaba de b'u kan jiko ani kuranko ta fanfɛla la. U ka fɔ la k'u tɛ se k'u ka ko ɲɛnama foyi kɛ k'a sababu kɛ ni kuranko gɛlɛya ni jiko gɛlɛya ye. Wa ko kuran bɛ na Kɔlɔnjɛba dugu kɔnɔ de ka taa nɛgɛ kanɲɛ 18 la fo ka taa bila sɔgɔmada nɛgɛ kanɲɛ 1 na. Mali kunnafoni show lajɛbagaw aw garizɛgɛ kɛra ni kunnafoni damadamanin ye. An b'a fɔ k'aw k'an mɛn diɲɛ wagati wɛrɛ.